bɛna jɛ Filadugu Samuni denkɛtigi Mohamed Kadafi, a n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Mohamed Kadafi min ye, i k'a dɔn k'a fɔ ni Salifu Togola ka kalanden don, n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don États-Unis ma nin waati in na, ngolomasiri taba don, i k'a dɔn k'a fɔ États-Unis jamana kan, Amérique jamana kan. Jigi Jakite, a ye nin nɔrɔbila in kɛ a la donsokɛ kɔni. Ni wala min na jikɔrɔnin falila siya ma bɛn ya jigi tɛ fariya siya ma bɛn ma diya diya dansɔgɔ ne kɛrɛfɛ bi tile kɛ na nin ye ne selen donsokɛ ma manden yan kɔni, fo lameriki jamana kan kɔni. Mohamed Kadafi kɔni, Salifu Togola ka kalanden, nansara bolo baara ma min fili a yɛrɛ ma kɔni. Filadugu Samuni denkɛ, a bɛ dankɔrɔba in de nɔfɛ. Mohamed Kadafi kɔni, Mohamed Jabate, a b'ale de nɔfɛ bi tile in na, a donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni. Ne mana wa donso kɔ, dajɛ faga donso kɔ, ne mana wa donso kɔ, sigi faga donso kɔ, ne mana wa donso kɔ, wara faga donso kɔ, ne mana wa donso kɔ, kɔnkɔrɔ faga donso kɔ, ee mugu ka ni Mohamed Kadafi, kayi ma baro ka mɛn. Tɛ fɔla bɛɛ ye ni juruse in tɛ taa ka donso bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ. Nin tɛ nantankolon dɔnfɔli ye, nin tɛ musolandi dɔnfɔli ye, nin bɛ fɔ donso kamalenw de kun, minnu sɔnna donsoya ma ka k'a kɛcogo kɔrɔma na kɔni, i n'a fɔ Mohamed Kadafi n'a ɲɔgɔnna ninnu kɔni. La kabako. Nin fɔlen ya ɲina an la buguni ma yanni so. Kabako, donso dumanw, donso dumanw, Filadugu Samuni denkɛtigi, a b'a la ni ka olu ko fɔ, i k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in ye Mohamed Kadafi min ni Bakari Sangare namara faama, ne bɛ se ka fitinin fɔ a ka donsoya kan min ka barika caman da a ye kɔni. O Mohamed Kadafi de don bi tilegan in na, an bɛ dankɔrɔba in de nɔfɛ. Sogo sajiri tɛgɛla jelima funankɛnin fitinin, Salifu Togola sɔnna ka min kalan, a dankunna donso bi tilegan in na, nin y'an ye ka munumunu a nɔfɛ. Sogojugu faga donso, mɔgɔ mina wara fagabaw ani mɔgɔ mina sigi fagabaga, san o san gɛrɛbɔ fagabaga, Mohamed Kadafi, animatɛriw jigi ani donsokɔnifɔw jigi, association jigiya bulon jigi kɔni, o Mohamed Kadafi de ko don bi tilegan in na kɔni. Seyidu Konare ka kalanden don, siga t'a la. Ne kɛrɛfɛ bɛɛ tɛ donsoya in ɲɛdɔn, donsoya kuma fɔba de cayara, nka Mohamed Kadafi ye donso ye, bana donso. Ne kɛrɛfɛ, o Mohamed Kadafi min kofɔ kan filɛ ɲɛna nin ye, waati o waati ni donso sogo i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ gana, i k'a dɔn k'a fɔ an ka donsokɔnifɔw la, kɛrɛnkɛrɛnya na anw ka cɛkɔrɔba Yɔrɔ Sidibe Siranyɔrɔ ani Madu Sangare ni Sekuba Tarawele ani Jikɔrɔni Solomani Konatɛ ani Koniba Jara ani donsokɔni animatɛriw, olu de bɛ wele bila dankɔrɔba in ma. Mohamed Kadafi n'a tulo donna a la dɔrɔn, ale de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigi faga, k'a dɔn k'a fɔ États-Unis. N'a ye sigi in faga, a bɛ a sogo laja, a b'a labɛn ko ɲa ni ka don carton kɔnɔ, ka don avion kɔnɔ, ka na di i k'a dɔn k'a fɔ donsokɔnifɔw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani karamɔgɔkɛw kɔni. Karamɔgɔ Adama Tarawele ni ko nin gosi gosi bɛ gosi ala saya tɛ jɔn to. Kadafi karamɔgɔ ni o ye Salifu Togola ye, Salifu Togola min n'a tɔ ma to i k'a dɔn k'a fɔ manden donso ko kɔ, n ma bɔ ni k'o fɔ jamu daminɛ na sisan wa. O Salifu Togola ye dankɔrɔba ye, san 2022 san septembre kalo tile 22, jɔkala kɔnɔni ye Bakari Sangare namara faama galo ni ka sababu kɛ donso saya ye. An bɛ dugawu kɛ a ye, Ala ka dayɔrɔ sumaya. Mohamɛdi Karafi, i bɔɲɔgɔnko funankɛnin dɔ bɛ Bugunikaw fɛ yan, a donso don wa soma yɛrɛ fana don. Bugunikaw ka sogo sajiri sabani sinɛ Samakɛ. N b'a bɔɲɔgɔnko dɔ fana ko fɔ a ye bi. Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba Tarawele, hali kunun ko o y'a fɛ ko dɔ kɛ Bakari Sangare namara faama ye donso sogo ko la kɔnɛ. Ale de ko Bakari Sangare namara faama ma ko sanu t'a bolo ka di ne ma, ko wari t'a bolo ka di ne ma, mais k'ale de ye ne kanu. Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔnɛ, a taara mɔgɔ min na Mali dɔ faga, i k'a dɔn k'a fɔ kunasini ko Selenkekaw fɛ yen, o mɔgɔ min na Mali, i k'a dɔn k'a fɔ o ye denbaya kelen bɛɛ lajɛlen nato. Bayakaw de wulila ni ka Umaru Nɛgɛba Tarawele sɛgɛrɛ Bugunikaw fɛ yan. A taara, i k'a dɔn k'a fɔ o Mali mina boloɲɛ kelen ka n'o Mali kudi, i k'a dɔn k'a fɔ donsonkɔni fɔla funankɛnin dɔ ma. Barisabula n'o taara o jancow kɛ ɲɔgɔn fɛ lagare kɔnɔ ka Bakari Sangare namara faama kanso Mali sogo ko n ka taa so, maa caman tun b'a kɛnɛ kan. O ye donso dɔ ye, i bɔɲɔgɔnko dɔn kɔni, funankɛnin fitinin, a bange ma san 40 bɔ fɔlɔ. N'i ye kɛrɛfɛ donsokɛ de bɛ deli donso sogo la, donsokɛ de bɛ deli a seko la. N'o yɔrɔ nin fɔra dɔrɔn, a bɛ hakili jigin Seyidu Konare la. A donso don, siga t'a ka donsoya la. Salifu Togola ka kalanden dɔ ye a ye. A barika cɛkɔrɔ Jakite, funankɛnin fitinin Bamakɔkaw fɛ. Mohamed Karafi, o y'i ɲɔgɔnna funankɛnin dɔ ye n bɛ ka fɔ Mali la yan bi, Bamakɔkaw fɛ yen kɔnɛ. N tɛna dɔn cɛ don. Sangare Jin Yusufu Sangare dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Kɔtɛ Turi dalen bɛ Bajala na kɔnɛ. Marasa fɔ kan yala. Marasa dɔn cɛ bi tilegan in na i ni ko. A bɛ se ka fɔ e ma ko américain donso, a bɛ se ka fɔ i ma, i k'a dɔn k'a fɔ ko farafinna donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ ye kɔnɛ. Don dɔ n ye dankɔrɔba in ye Muntugulakaw fɛ yen, Muntugula Abulayi, ale ye kanubaatɔn min bɛ yen ko fans club Muntugula Abulayi, o kurunbon karili senfɛ a don, a barika Sɛkumaru Tɛnbeli ye, a ye san san gɛrɛ bɔ, a y'o kunkolo di Sɛkumaru Tɛnbeli ma ko souvenir, ko ni Sɛkumaru Tɛnbeli ɲɛ dar'o kan waati o waati, k'a hakili ka jigin ale Mohamɛdi Kadafi la. Ko ni don min tɛ bi ye, ko ni Sɛkumaru Tɛnbeli denw fana ɲɛ dara o kan a ka salon kɔnɔ, ɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ, k'u k'a dɔn k'u fa ni dankɔrɔba dɔ diɲɛna. Marasa fɔ kan mɛn. Marasa fɔ kan mɛn. Seyidu Konare, ne bɛ fɛ i k'a fɔ donsokɛ ɲɛna o. Ne bɛ fɛ i k'a fɔ Salifu Togola ka kalanden ɲɛna bi tilegan in na. Filadugu Samini denkɛ jigi a ka duman in kɔrɔ ko Mohamɛdi Karafi, k'a bɛna se ka kɛ jigi tabaa dɔ ye Bakari Sangare namara faama ma wa? Aa, jigi kuma fɔba in ne ka ca, jigiya taba in ti bɛn. Ni n ye jigi kuma fɔ waati waati, a bɛ hakili jigin association jigiya bulon na kɔnɔ, Sɛkumaru Tɛnbeli n'a ka cɛdenw kɔnɔ, minnu ye Bakari Sangare namara faama ta k'a da kɔ la ko ne kana ɲani, ko n kana tɔɔrɔ. A bɛ ne hakili jigin o jigiya bulon maaw la. Seyidu Konare a fɔ Mohamɛdi Kadafi ye o Komo Julagbɛ ni Komo Dabɔrɛjɛ faaba kɔni, Mohamɛdi Kadafi, k'a bɛ se ka kɛ jigi tabaa dɔ ye Bakari Sangare namara faama ma wa? Ko n kɔnɔna gannen don, ko n ma fɛn kani dun. Kabako barisabula juruse min filɛ ka tulonkɛ a nɔfɛ nin ye Filadugu Samini denkɛ jigi bolo, juruse in ti fɔ i k'a dɔn k'a fɔ funankɛnin bɛɛ ye. Donso dɔw b'u ka donsoya daminɛ ka san 40 ou bien san 50 balo donsoya kɔnɔ, ni juruse in ti ta ni ka olu la ɲɛnajɛ abada. Barisabula u ma marasa dɔn ko kɛ, u ma kolagɛlɛn kɛ i k'a dɔn k'a fɔ donsoya kɔnɔ. Mohamɛdi Karafi min n'a sɔnna ka kolagɛlɛnw kɛ donsoya kɔnɔ, ni Ala ye sogojuguw don a garijɛgɛ la, o Mohamɛdi Karafi bi tilegan in na, Bakari Sangare namara faama, ko n bɛ ka munumunu a nɔfɛ dɔɔnin. Marasa lamɛn o la, k'a bɛna Umaru Nɛgɛba Tarawele ɲɔgɔn bɔ n bolo wa? K'a bɛna Sɛkumaru Tɛnbeli ɲɔgɔn bɔ n bolo wa? Ko Yala k'a bɛna e yɛrɛ Seyidu Konare ɲɔgɔn bɔ Bakari Sangare namara faama bolo wa? K'a bɛna ɲamakɔrɔ filaninw, Alhaji Soliba Fɔnba denw, Gamaden ɲɔgɔn ye baliw. Banankaw ka kabayiran kilew, ni n ye kuma in fɔli daminɛ, n bɛ dankɔrɔba ninnu ye tile ni sankolo ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Moribo ni Zumana, olu de kɛra jigi taba dɔ ye Bakari Sangare namara faama ma. K'a bɛna olu ɲɔgɔn bɔ Bakari Sangare namara faama bolo bi tilegan in na wa? Jigi, i tɛ funankɛ ni bɔnɛ ye bali, i t'o tɔgɔ mɛn Bakari Sangare namara faama da abada. I tɛ donsokɛ sogofa bali ko mɛn Bakari Sangare namara faama da abada. Yala k'a bɛna ɲara ko y'a ɲɔgɔn bɔ Bakari Sangare namara faama ye wa? A barika o ye minɛn kunturu la k'a di namara faama ma. K'a bɛna i ka dɔn k'a fɔ n kabilen sinata ɲɔgɔn bɔ ne ye wa? Andre ka kalanden kɔni, ji la donso ni gere ka denso kɔni, k'a bɛna o ɲɔgɔn bɔ Bakari Sangare namara faama bolo bi tilegan in na wa? A barika o ye dagbɛsogo caman na, a barika o ye sigisogo caman na, a barika o ye malisogo caman na kɔni. A barika o ye n b'i fɛ kuma caman na kɔni, ani dusukun na kanu kɔni, n kabilen sinata kɔni. Kabako bi tilegan in na, an bɛ Mohamɛdi Kadafi, an b'a furumuso sɔrɔ k'a fɔ donsomuso kɔni min bɛ waso ni sogoko kɛmɛ kɛmɛ, a n'a sogoko mugan mugan, min bɛ sogoko tulumaw caman di, i ka dɔn k'a fɔ donsoya kanubaw ma. An b'a sɔrɔ k'a fɔ bi tilegan in na k'a ni ko fɔ États-Unis kaw fɛ yen kɔni, Amérique jamana kan kɔni. Ye sama kɛ sankurunya yan. Donsokɛ tanukan caman bɛ Bakari Sangare namara faama kɔnɔ, nka a tɛ fɔ nantan ye, a tɛ fɔ musolandi ye, ayi, kabako. N tɛna donsokɛ dɔ baro bi ye wa? O tun bɛ Bugunikaw fɛ yan. Saya ye ale minɛ. Mɔrɔ Sangare, Mɔrɔjan Sangare, n'a b'i wele de ko Mɔrɔjankurunin. O Mɔrɔjan n'ale tun bɛ dagbɛ faga, ale tun b'a faga naani naani de ye. Namusa fakɛ kɔni, ne tile ma bɛn ni Mɔrɔjankurunin tile, nka n y'a tɔgɔ duman caman mɛn, nka saya y'ale ne gbalo ale la kɔni. K'a bɛna o ɲɔgɔn bɔ ne bolo bi tilegan in na wa? Danu Musa tun bɛ Bugunikaw fɛ yan. A karamɔgɔkɛ tun tɛ Bamakɔkaw fɛ yen wa? Salifu Togola, a barika dankɔrɔba in ye mɔgɔlandiya kuma caman na kɔni. Salifu Togola min ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la, bɛɛ lajɛlen de tun ka kan ale bolo donsoko in kɔnɔ kɔni. A ma nkɔni fɔla bɔ nkɔni fɔla la, a ma donsokɔni animateur bɔ donsokɔni animateur la. Nɛgɛ kɛrɛfɛ saya de ka na ka go o sɔnna ni k'ale min kalan ka donsoya kɔrɔ fɔ ale ye, ka donsoya ɲɛ jira ale la ka bɛn ni saya ye. Salifu Togola sagankɔrɔ kɔ, a t'i jija ka kɛ Salifu Togola ɲɔgɔn ye wa? Saya y'o minɛ i n'a fɔ ko ma kɛ kɔni. Jigi, ni Mohamɛdi Kadafi kɛra donso ye, n'a ma kɛ donso ye, an kɔni ɲɛ bɛ a kɔni na fɔlɔ. A bɛ ka min kɛ donsoya kɔnɔ manden yan bi, a ma dogo mɔgɔ si la. Nka ne bɛ fɛ k'a dɔn Mohamɛdi Kadafi kɔni, n bɛ fɛ k'a dɔn. K'a dɔn cogo di? N bɛ fɛ k'a dɔn donsoya sira fɛ, ka tila k'a dɔn adamadenya yɛrɛ fana sira fɛ, n'a bɛ se ka kɛ jigitaba ye an ma bi tilegan in na. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di manden ni wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Yɔrɔ waati in ale banna ka ban.